ne tɔgɔ yɛrɛ ye Mahamadou Diarra, bɛɛ bɛ n dɔn tɔgɔ min na o de ye Raskibe. Je suis activiste, rasta, révolutionnaire, musulman de foi. Usine Sadi plastique, Sotiba kɔnɔ. An wulila an y'a sɛgɛsɛgɛ k'a ye k'a fɔ usine bɛ baara min kɛ, u bɛ plastique de dilan. So b'a la, bɛnwari b'a la, tasele b'a la, bɔli b'a la. An ma dɔw fana an y'a sɛgɛsɛgɛ tuguni n'u bɛ baara in fana kɛ u bɛ u ka fɛn ninnu dilan ni mun ye. U b'a dilan ni manani sachet ninnu. Manani ninnu fana n'u bɛ baara kɛ ni a ye a ti bɔ Mali dɔrɔn kɔnɔ. Sénégal, Burkina, Côte d'Ivoire, Mali ni jamana fɛn bɛ dafɛ dugu la u bɛ taa remarque fa olu la. U mana ninnu na k'a cɛ ka na n'a ye Sotiba kɔnɔ usine da la u b'a décharger k'a lajigin. N'u y'a lajigin u tɛ dan o fana ma. An y'a sɛgɛsɛgɛ tuguni n'u bɛ k'u ka baara ninnu kɛ don o don sɔgɔmada fɛ katani falen de bɛ na jɔ turu nɔgɔ la 20 litres 30 litres u b'a décharger o turu nɔgɔ sachet kolon min bɛ bɔ Abidjan min bɛ bɔ Burkina min bɛ bɔ Sénégal jamana caman kɔnɔ u bɛ o mana ni turu nɔgɔ de ɲagami ɲɔgɔn na k'a ɲagami ka bayɛlɛma k'u ka fɛn dilan u ka article dilantɔ la sisi dɔ bɛ bɔ usine sanfɛ. Sisi min bɛ bɔ o sisi an ye k'a fɔ sigida mɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen mɔgɔ fɛn fɛn bɛ baara kɛ usine kɛrɛfɛ balontanna fɛn fɛn bɛ usine kɛrɛfɛ bi bɛɛ bɛ k'i plaigner u ko usine sisi bɛ ka u tɔɔrɔ a bɛ k'u déranger. An wulila an sela kɛnɛ tigilamɔgɔw ma k'a sɛgɛsɛgɛ k'a ye k'a fɔ usine bɛ se ka mun kɔlɔlɔ se adamaden ka kɛnɛya ma a n'a ka ɲɛnamaya. Kɛnɛ tigilamɔgɔw ko anw ma usine bɛ fumée min dégager de 1 c'est toxique. De 2, c'est acide. A bɛ sisi min bɔ k'a bɛ se ka dankari adamaden ka fiɲɛ samako problème na. Usine bɛ fumée min dégager muso ka den sɔrɔ k'a bɛ se ka dan sigi o la. Usine bɛ fumée min dégager muso ka kɔnɔ k'a bɛ se ka o tiɲɛ. Usine bɛ fumée min dégager kumako problème a bɛ se ka bila adamaden na. Usine bɛ fumée min dégager hali a bɛ se ka kɛ sababu ye den dɔw b'i wolo i b'a ye u ni fiɲɛ dɔ bɛ bange. Usine bɛ fumée min dégager a bɛ se ka kɔ tiɲɛ satɔlɔji min ni an b'a mɛn a bɛ se ka dankari o la kɔlɔnji min n'an b'a mɛn k'a bɛ se ka dankari o la kɔnɔ fɛn fɛn bɛ pan usine fumée kunna k'a bɛ se ka dankari a kɔnɔ bɛɛ ka ɲɛnɛmaya hali denyɛrɛnin dilan kan a bɛ se ka min minɛ a la. an ko n'an y'an sigi ka o jateminɛ dɔgɔtɔrɔw ye min fɔ k'a bɛ se ka kɔlɔlɔ min se adamaden ka ɲɛnɛmaya ma an ko an ka wuli an ka ɲini halisa an wulila an sela ɲɛmɔgɔw ma ɲɛmɔgɔ min an kan ka se olu ma. Le maire de la commune 1, Chara ye min fɔ an jigilatigɛ kɛra min ye maire ko ale tɛ a kalama commune 1 kɔnɔ ko usine dɔ bɛ yen ko Sadi plastique a ye ne dabali ban an ko usine bɛ commune 1 na Sotiba kɔnɔ depuis 2007 ka na 2018 la san 11 ans maire ko a t'a kalama maire ko ale t'a kalama mairie bɛɛ kɔnɔ. Il y a un budget communal. Il y a le budget de l'impôt commune kono. Mairie kono le budget communal o bɛ alimenter cogo di? O bɛ alimenter cogo min na commune kono magasin minnu bɛ yen, kiosque minnu bɛ yen, boutique minnu bɛ yen, mɔgɔ mɔgɔ ka entreprise bɛ commune kɔnɔ. Mairie mɔgɔw u fɛ yen il y a un conseil fiscal. Olu bɛ yɛlɛ commune kɔnɔ ka taxe collecter ka fara fara ɲɔgɔn kan ka na le budget communal ka alimenter. Maire ko a t'a kalama an ko n'an ye maire ka baara lajɛ ka tila ka nin bɔ maire da kɔnɔ o kɔrɔ de ye commune 1 ka denw u bɛ na an ko kiti min na ala k'a nɔgɔya u b'a yira an na k'a fɔ ɲɛmɔgɔ min bɛ commune 1 kunna maire a tɛ baara la n'a bɛ baara la a bɛ ka baara kɛ a yɛrɛ a musow a n'a denw ani a ka nɔfɛmɔgɔw o bɛɛ kɔfɛ usine kɔlɔlɔ dɔ ye maire ka jɔyɔrɔ dɔ ye maire kɛlen k'a fɔ ko ale t'a kalama. An fana ko an bɛ wuli ka kɛlɛ kɛ an sera maire ma usine mɔgɔw ye an wele k'an ka sigi an ka kuma an ko an tɛ se ka sigi ka kuma an bɛ min ɲini dɔrɔn usine ka datugu a ka bɔ commune 1 kɔnɔ mun kama n'a bɔra commune 1 kɔnɔ o b'a to mɔgɔw tɛ sɛgɛn bilen o b'a to bana jugu tɛ adamadenw sɔrɔ bilen o b'a to usine kɔlɔlɔ tɛ se adamadenw ma an wulila ka kɛlɛ kɛ an kun ko an bɛna tɔgɔma kɛ komi maire ko a t'a kalama hali n'a y'a sɔrɔ maire b'a kalama ko usine bɛ yen ka d'a kan bi commune 1 kɔnɔ
Ni bɛ fɛ ka mairie tɔgɔ fɔ i b'a fɔ Mamadou a jamu n t'a kalama. Je vous le jure ni sera an ka maire ma ni diɲɛ fɛn fɛn i bɛ taa i bɛ kuma fɔ a ye 10 minutes i bɛ bɔ a ka bureau kɔnɔ i bɛ tila ka don a b'a fɛ ko a k'i ta la k'a t'a kalama. An ko an bɛ tɔgɔma kɛ ka se maire ma an bɛ taa daminɛ mairie da la an bɛ taa usine da la genre ka maire yɛrɛ invité solennellement a kana fara anw kan an ka tagama an ka taa usine da la komi a ko a t'a kalama n'an taara an bɛ lettre di maire ma n'an taara usine da la lettre filanan an b'o di usine tigi ma mais confusion dɔɔni bɛ yen mɔgɔ caman bolo bi ko coréen de ta ye usine ye le coréen Kim mais coréen kɛ ani maliyɛn dɔ de bɛ ka baara kɛ maliyɛn jɔn Sadi Kuma Banamakado usine bɛ dugukolo min sanfɛ usine ye ale de ta ye a dugukolo ye a ta ye mais coréen komi coréen bɛ machine dɔn production u b'a baara ɲɛdɔn o de y'a to a ye wele bila coréen kɛ ma a nana u bɛ ka baara kɛ les coréens et ils produisent u b'a feere Sadi ma u b'a di a ma Dijon magasin b'a bolo a bɛ taa dépôt kɛ yen a ka mɔgɔ b'a dabɔ u b'a feere o baara ɲɔgɔn de bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ an ko an bɛ taa ɲɛfɔ usine mɔgɔw ye ni a t'a kalama ko commune 1 kɔnɔ a ka usine ko a bɛ se ka adamadenw faga kɔlɔlɔ min b'a la o kɔlɔlɔ kelen o filɛ nin ye hali n'a y'a sɔrɔ Mali kɔnɔ i tɛ se ka usine dayɛlɛ tant que agrément ma d'i ma ni agrément fana bɛ d'i ma tuguni a bɛ sɛgɛsɛgɛ de usine min ni e bɛna a dayɛlɛ i bɛna a dayɛlɛ yɔrɔ min na est ce que a bɛ se ka kɔlɔlɔ se adamadenw ka kɛnɛya ma wa o bɔra cakɛbɔda o yɔrɔ jɔn API agence pour la promotion des investissements o bɔra bɔra kelen fana kɔnɔ tuguni décret dɔ ta ministre fɛ 2006 o décret nana modifié 2009 portant création des entreprises 72 heures i ka dépôt kɔfɛ pour que u ka agrément bɔ ka di i ma k'a sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ k'a lajɛ est ce que e ka usine a tɛ kɔlɔlɔ se adamadenw ma wa o de y'a to jamana sɛbɛlama bɛɛ kɔnɔ il y a une zone d'habitation et il y a une zone industrielle mais on était jamana sɛbɛlama kɔnɔ même ma sɔn marché autorisé en bolo sariya kisɛ an bɛɛ b'a dɔn nous ne sommes pas dans un régime d'autorisation mais nous sommes dans un régime d'information n'i bɛ fɛ ka tɔgɔma kɛ i bɛ a da u tulo de kan tu les informes mun kama u kana aw lakana n'u ko tɛ se ka aw lakana sariya ko a bɛ bɔ a bɛ a yɛrɛ lakana ni tiɲɛnikɛla vous serez responsable mais an ma siran an y'a bɔ mun kama mɔgɔw da kama an y'a bila kɛlɛ filanan min bɛ yen an ko ni ala ma basi kɛ usine kɛlɛ an bɛna sitting belebeleba kɛ mairie da la Korofina sitting n'a ma kɛ kumakan fila de bɛ bɔ an da kumakan fɔlɔ ye mun ye an b'a ɲini usine ka datugu immédiatement et sans délai u ka datugu a ka bɔ Sotiba kɔnɔ usine u ka taa dayɛlɛ yɔrɔ wɛrɛ la munna pour la santé publique munna an ka environnement a kana se ka dankari u la munna an ka air a kana se ka polluer mun kama adamadenw ka kɛnɛya a kana se ka dankari u la mun kama an ka jiw a kana se ka u tiɲɛ usine ka datugu a ka taa dayɛlɛ yɔrɔ wɛrɛ la filanan ye mun ye an bɛna demander la révocation du maire de la commune 1 munna a ka révoquer pour insuffisance de résultats et pour son incompétence de gérer le poste de police qui est le maire maire dɔrɔn ye mun ye maire ka baara de ka se ka anw lakana ka kɛnɛya sabati anw ye bana kunbɛn je dis bien bana kunbɛn o bɛ maire ka baara la est ce que ka usine datugu bi bana kunbɛn don wa bana kunbɛn tɛ bana kunbɛn don ni maire ko a mago t'a la don n'a y'an ja ko an ka san usine sisi bolo hali n'a y'a sɔrɔ i kan ka san 60 balo i bɛ san i san 30 an b'a ɲini maire ka gɛn mɔgɔ wɛrɛ ka na mɔgɔ hɔrɔn mɔgɔ tilennen mɔgɔ damitigi mɔgɔ min bɛ se ka maire jɔyɔrɔ fa min tɛ ni cɛkɔrɔba in ye sitting kumakan filanan o bɛ kɛ o de ye pour que mun kama usine ka se ka datugu Sotibakaw commune 1 ka kaw bɛɛ ka se k'i ka hɛrɛ sɔrɔ an ka yɔrɔ kana se ka tiɲɛ nature o kana se ka dégrader